Maliyɛnw aw salamu alaikum an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliyɛn sigilen don yɔrɔ yɔrɔ an ka foli bɛ bila aw ye aw denkɛ ani aw balimakɛ don Thierno Ndiaye ouverture média la an b'an kanuba kelen kelenna bɛɛ fo maliyɛn sigilen don yɔrɔ yɔrɔ nazara jamanaw minnu bɛ Angleterre nin waati in na k'an lajɛ minnu bɛ Amérique jamanaw kɔnɔ Chine ani Japon an ka foli bɛ bila aw ye minnu fana bɛ Afrique jamana wɛrɛw la ni o ye Congo ninnu Angola ani ka taa arabu jamanaw n'o ye Maroc jamanaw Algérie an ka foli bɛ bila aw fana ye Maliyɛnw k'a fɔ aw ye bi ye juma ye ni ma fili juillet kalo tile 24 o ye bi ye san 2020 k'a fɔ aw ye ko mun n'a bɛ jamana kɔnɔ a dogolen tɛ aw la anw kunnafonidilaw an y'o de fɔ su ni tile anw jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ sabula ka taa kunnafoni ɲuman ɲini a sun kɔrɔ ko n'a bɛ tɛmɛ ka taa kɛnɛw kan anw ka cɛsiri a kan ka bonya ko in na kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ depuis baara in daminɛna fo kana bila bi la a y'a ye k'a fɔ ouverture média an cɛsirilen don a la kosɛbɛ kunnafoni si kana dogo aw la o sababu la an bɛ taa kɛnɛw kan an bɛ mɔgɔw wele ka na an ka plateau sanfɛ ka se ka walawalali caman kɛ mun b'a to ale bɛ faamuyali ka se ka sɔrɔ ko la donc bi ani an fa ni o ye Lima Mahamudu Diko ale yɛrɛ a dogolen tɛ mɔgɔ la jamana in kɔnɔ nin waati in na donc ani ale de bɛna masala ɲininkali damadɔ b'an bolo an bɛna o tɛnku an fa la walasa a ka se ka olu walawala an ye donc an b'a ɲini an filɛliba bɛɛ fɛ maa minnu bɛ k'an lajɛ an ka Facebook sanfɛ a ka video in a y'a partager kosɛbɛ minnu bɛ k'an lajɛ YouTube fana kan a y'a télécharger k'a bila yɔrɔ caman na walasa hali bi faamuyaliw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Imam Mahamudu Diko salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah an bɛ barika da Ala ye. Ba folikan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an filɛlibaw ma? Bon an bɛ Ala tanu ka barika da Ala ye ka sali Ala kira kan alayhi salatu wassalam ka filɛbaw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ ka hɛrɛ k'an ye an yɛrɛ ka jamana tile fila in na maa minnu ni ntanyana girigara ninnu na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafu ma Ala ka hinɛw na Ala k'u fara jɔn kunnandiw kan o somɔgɔ minnu ni u tor'u kɔ ka ɲini Ala fɛ Ala ka sabali ɲuman d'u ma Ala ka fɛn d'u ma min b'u yɛrɛw dusu suma ya rabbal alamin ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ jamana o jamana la k'a bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ u taara min na ya rabbi Ala ka nɔgɔya n'u ye u bɛ yɔrɔ min na ya rabbi Ala k'u yɛrɛw fana kisi k'u tanga. D'accord, donc l'imam ɲininkali damadɔ minnu b'an bolo a fɔlɔ ye kunu an y'a ye k'a fɔ CEDEAO président damadɔ olu tun b'an ka jamana kɔnɔ anw yɛrɛ kunnafonidilaw bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan Côte d'Ivoire b'o la Sénégal b'o la Ghana b'o la Nigeria b'o la an y'a ye kuma caman fɔra kow la ko aw ma bɛn fɛn kelen na hali bi donc anw yɛrɛ bɛ fɛ k'an ta sɔrɔ a la réellement aw kumana mun kan aw bɛnna mun kan fɔlɔ pour que jamanadenw ka se ka bɔ kunpan na. Bon Ala k'an bɛɛ sababa ma n y'a dɔn nin ko in n'i ye ko in évolution lajɛ ko in daminɛ ni sisan cɛ ko in a warala k'a bonya k'a sɔrɔ ko min don an yɛrɛ dama tun bɛ se ka a dilan ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ an ma se dun kundama na kow de donna ɲɔgɔn kɔnɔ M5 ye bɔli min kɛ bɔli in kɛra gouvernance ko de ye jamana bɛ ka mara cogo min a tɛ ka jamanadenw nimisi wasa o dun fana ye tiɲɛ o min kɛra o y'a to mɔgɔw bɔra 5 juin o de nana ni M5 yɛrɛ mouvement du 5 juin 19 bɔli wɛrɛ kɛra kabini 5 juin in tɛmɛna a don y'a don ne y'a fɔ ne président interpellé k'a fɔ a ɲɛna a ka jamanadenw lamɛn a ka sɔn ale ni maaw ka kuma parce que jamana bɛ ka taa taabolo min ka ɲuman tɛ an yɛrɛ dama de don an ka sigi ka fɛɛrɛ ɲini ka dabaliw ɲini k'a lajɛ siriso dɔ bɛ se ka kɛ lala jamana bɛ se ka bɔ bolo la parce que i tɛ se ka jamana k'a ta ka ɲɛsin fɛn ma k'i b'o fɛn jugu in bali a kana jamana sɔrɔ k'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ u faralen tɛ ɲɔgɔn kan u tɛ kan kelen fɔ u tɛ ŋaniya kelen na maa minnu jɛlen tɛ u tɛ ŋaniya kelen na u tɛ kan kelen fɔ olu tigilamɔgɔw tɛ se ka foyi kunbɛn u tɛ se ka foyi bali jamana yɛrɛ min bɛ fɔ jamana kun kan a jɔnjɔn yɛrɛ ye min ye un peuple un but une foi minnu ye jamana in k'a kɛ Mali ye olu y'a laɲini min ye o ye jamana in ye kelen de diversité min b'a la n'o ye siyaw n'a kabilaw nin bɛɛ ye ko kelen de ye a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ
laɲini min b'a la o bɛɛ ye kelen ye ŋaniya fana min b'a la a bɛɛ ye kelen ye kuma taayɔrɔ min b'an na o de ye ka jamana in k'a kɔrɔta k'a sankɔrɔta ŋaniya min b'an na o de ye jamana in ka kɛ sanbalaɲɔ ye a ka tɛmɛ jamanaw kan a ka kɛ jamanaba ye parce que an ye jamanaba de sɔrɔ an bolo jamana tɛ farafinna min n'a taarikhu bɛ kalan ni fɛn bɛ fɔ a kun kan ka tɛmɛ Mali kan kuma an ka fara ɲɔgɔn kan parce que crise minnu kɛra jamana in na ka kɔrɔ a crise bɛɛ lajɛlen bɛ fanga de kun kan mais jamana yɛrɛ fɛn t'a la Modibo Ala ka hinɛ an na ale coup d'état kɛra a la ale ka fanga binna nka Mali yɛrɛ tora Musa Traoré a ka fanga binna insurrection kɛra révolution kɛra o n'a ta o ta Mali kɔni bɛ yen voilà fanga de taara mais la nation a demeuré mais anw ka nin crise spécificité min b'a la ani nature kura min ni a y'a ta ni orientation kura min bɛ crise in na o de ye jamana yɛrɛ fondement kɔrɔ ye jamana yɛrɛ o de bɛ ɲini ka don kunbalan na fanga ko tɛ bilen crise politique bɛ yen crise institutionnelle bɛ yen mais jamana yɛrɛ o de bɛ ɲini ka don kunbalan na il faut restaurer la nation malienne o jamana yɛrɛ ka segin jamanaya la o de ye ko in yɛrɛ laɲini ye parce que ale bɛna fanga la don min 2013 la Ibrahim Boubacar Keïta accord kun kɛra Wagadugu ayiwa jamana sera ka stabiliser fo ka taa élection kɛ jamana fan bɛɛ fɛ an bɛɛ lajɛlen de wulila ka an fangaw fara ɲɔgɔn kan ka hakɛ d'an ma min b'a ka fanga k'o yɛrɛwoloya ka fanga in k'a yɛkɔya a ka kɛ fanga yɛrɛ yɛrɛ ye bɛɛ de wulila k'i jɔ a ye taux de participation min sɔrɔ kabini jamana kɛra jamana ye mɔgɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔ ye pour que ka fanga d'an ma min ye fanga halala siga tɛ min na n'a ko a bɛ fɛn o fɛn baara jamana in kɔnɔ a ka taa sɔrɔ k'a bɛ se k'a kɛ parce que jamanadenw sɔnnen b'a ma o tuma ale a kɛlen ka fanga sɔrɔ gɛlɛyaw nana 2014 min tugura 2013 kan gɛlɛya fɔlɔ min nana o ye min kɛra Kidal Musa Mara bɛ taa Kidal don min o y'a sɔrɔ ne di ko n bɛ Kidal ne taara Kidal juma Musa Mara taara samedi donc wa yira ko in bɛɛ kɛra ka eto yen kosɛbɛ a juma ka dugusɛjɛ samedi la anw sera ka weleli kɛ Bamakɔ k'a f'u ɲɛna ko situation man ɲi a kana na a don kama ne taara yen o y'a sɔrɔ gouverneur bɛ yen gouverneur Kamisogo ne y'a sɔrɔ yen Abayi Bara Tɛnɛ Sako olu préfet olu bɛ yen service caman représentant kun bɛ yen ka ban faamaw n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye mɔgɔ 200 walima 400 ɲɔgɔn kun bɛ yen polisi dɔw kun bɛ yen kɔrɔ ye vraiment le Mali existait a bɛ yen o ne yɛrɛ taara o la ɲin'u ye ne n'u ka ayiwa kabila kuntigi o de taara ɲɔgɔn fɛ a ye kabila ninnu bɛɛ wele pour que an ka se ka kuma o bɛn a bɛ se ka sinsin ka fangaba d'a ma cogo min ko in kɛra ka ne to yen kabini o kɛra parce que olu ye sɔrɔdasiw ni fɛnw wuli k'u bɛ taa Kidali minɛ jagoya la o kɛlɛ tiɲɛna Mali binna o senfɛ min nana ni accord d'Alger ninnu bɛɛ lajɛlen kɛli wajibiya mɔgɔw kan parce que a ye Mali bila en position de faiblesse ka se hakɛ la accord d'Alger nana kɛ wajibi ye jamana ye accord in kɛ k'a to gɛlɛya la k'a to ayiwa laafu la fɛn caman imposer an kun minnu vraiment ni an kun bɛ lahalaya dɔ la sɔn tɛ k'a ma nka sɔn nana kɛ o bɛɛ ma donc accord ni a lawaleyali a nana kɛ problème ye a san 5 a ma se ka kɛ ka mɔgɔw to o la accord ni k'a laɲini a bɛ se ka lawaleya cogo min na anw b'o la min ye jamana cɛmancɛ ye n'o ye centre ye o fana ta wulila o la bon ne yɛrɛ taamana ka taa se président ma k'a ɲɛfɔ an ɲɛna n ko ko min filɛ nin ye ka daminɛ an ka jamana centre la a y'a ɲɛɲini
donc b'a yira yani bi cɛ e wuli ka jɔ k'a ko la kosɛbɛ k'a fɔ a ye danda fɛn min bɛ ka kɛ yen bi a cɛ man ɲi na ala ma jan kɛ ko in bɛna laban ka kɛ kabila kɛlɛ ye o tuma kɛlɛ min ni o taara k'anw sɛgɛrɛ a bɛna yɛlɛmɛ an bolo ka taa don lahalaya wɛrɛ la min kɛlɛ a maîtriseli ka gɛlɛn n'a kɛra ten o tuma an ka ko in kɛ ni hakili ye k'an ɲɛma jɔ ka ko in lajɛ ko in kana taa ka ayiwa mɔgɔw bolo da ne yɛrɛ wulila ka taa fɔ a ye o waati o y'a sɔrɔ donsow ni armée tun bɛ fɛn ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko n ko bɔn nin min filɛ nin ye n'aw ye mɔgɔ wɛrɛw sen don kɛlɛ in na ka sɔrɔsiw sen bɔ a la ni ala ma jan kɛ ko in laban a bɛ kɛ birisa ɲami ye o maîtriseli ka gɛlɛn a bɛɛ balola n taara fɔ a ye bon ko in nana ɲagami fo ka taa se an bɛ lahalaya min na bi k'anw to o la ni ye Kayi jamana ye ko wɛrɛw wulila yen ko minnu indépendance kelen ko jamana kɔnɔ san 60 kuma yɛrɛ mɛnni o man kan ka kɛ tuguni o man kan ka fɔ yɛrɛ tuguni nka o bɛɛ wulila parce que o bɛɛ kɔrɔ ye mun ye fanga tɛ yen gouvernance tɛ yen min nana ka na ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɛ ayiwa ka taa don a bɛɛ la o ye élection laban minnu kɛra mɔgɔw nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw taara taacogo la o la min n'a ma se ka dogo mɔgɔw la k'a fɔ ko in kɔni élection ko tɛ bilen mɔgɔw ye laɲini min kɛ o tɛ bilen min ka d'u ye u b'o de kɛ dɔrɔn bon ni mɔgɔw bɛ wuli ka taa nin lahalaya ninnu na banaw ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka mɔgɔw ye risque bɛɛ ta u ni dungo ye maa minnu ye u y'u suganti ka taa olu jagoya yɛlɛmɛ k'a kɛ aw b'a fɛ a ka kɛ cogo min o ma bɛn mɔgɔw ma donc olu ni anw tun bɛ fɛn minnu kan k'a dénoncer olu nana fara anw kan maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu nana fara o kan mais wɛrɛ minnu nana fara ko in kan o de laban nana kɛ ayiwa mouvement ba ye ni mouvement min bɛ Sɛnɛbaya la c'est ka fɔ an y'a daminɛ ne yɛrɛ y'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ u k'a lajɛ revendication in kuma dɔw b'a la u ka jɛ o kɔ ne yɛrɛ b'o ɲini u fɛ n'a fɔ président ka démission randini u k'o to yen vraiment u ka memorandum dilan ni fɛn o fɛn ye ɲinifɛn ye u bɛ se k'a bɛɛ k'a la mais démission o ka bɔ a la a tɔ in bɛɛ lajɛlen u bɛ se k'a da tabali kan mɔgɔw bɛ kuma bɛɛ mana kɛ fɛn min kan mɔgɔw bɛ taa n'o ye min bɛ se k'a dilan bon effectivement ne yɛrɛ taara président y'a ɲini ne n'a ka ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye ne y'a ɲini a fɛ a ka M5 mɔgɔw a k'o reçoit a fana sɔnn'o ma u taara a fɛ nka reçoili tiɲɛ la kuma bɛrɛ ma k'a la a kɔni y'o reçoit a y'o renvoyer ko ni majorité ka taa ɲɔgɔn ye bon olu yɛrɛ fɛ majorité o n'a bɛ taa ɲɔgɔn ye ka mun bɔ problème minnu bɛ yen n'o ye problème yɛrɛw ye majorité sen ka fɛn dilan o la o majorité min don maa minnu a ye président olu ye majorité yɛrɛ de ko ten k'a ye premier ministre reconduit hali a ma sara olu la mais caman ko k'a bɛ se ka kɛ k'a ni majorité tun bɛnna fɛn kan donc peut-être que majorité tun bɛna o proposer M5 RFP e ye mun faamuya o la mais majorité anw ni majorité sigira o ni M5 kumana o ni ne yɛrɛ kumana fɛn minnu fɔra o ye fɛn caman ye o kuma minnu fɔra o ma bɛn olu ma olu a jira k'a fɔ ko in a kɛra cogoya dɔgɔyama don a ma ɲɛ bref u wulila ne n'u bɛnna ko min na n'o ye ka démission ko in bila u y'o bila tabali kan nka ne ma dan o ma n tilala ka taa u sɛgɛrɛ n ko ne de y'a ɲini aw fɛ ne ni aw bɛnna kan aw ma kan k'a bila tabali kan revendication na tuguni k'a sɔrɔ a ma sara n na aw y'o min kɛ ne ye a ma diya n ye o kumaw tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ o ye a sokɔnɔ kumaw ye vraiment ne kɔni b'a fɛ a ka fanga in bila in kɔni an k'o bɔ a la fɛn wɛrɛ minnu n'olu bɛ se ka ɲini an k'o bɛɛ ɲini parce que jamana gouvernance tiɲɛ yɛrɛ la a man ɲi corruption bɛ jamana kɔnɔ siga t'a la bon fan bɛɛ fɛ jamana yɛrɛ i tɛ se k'a fɔ ko nin ye projet fari kelen ye k'o bɛ jamana in kɔnɔ bi projet min sini ɲɛsigi projet de don hali a kelen a tɛ yen bon jamana fana ko min b'a to jamana bɛ se k'a yɛrɛ bɔ ko la o fɛɛrɛw bɛɛ tiɲɛna parce que hadamaden minnu ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ayiwa fanga ye ka barika sɔrɔ ka fɛn bali n'olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kɛlɛ olu bɛ se ka jɔni bali jumɛn na
voilà jamana o de la ne ko ni problème min b'an da la bi ale nature ani crise minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ fɛn sugu kelenw tɛ Modibo n y'a fɔ cogo min ale binna a ka fanga de taara mais Mali yɛrɛ tɔɔra a nɔ na Musa taara n'a ka fanga mais Mali tɔɔra a nɔ na bi Mali yɛrɛ fondement n'o ye Mali jamana Mali denw olu minnu sigilen bɛ territoire in kan olu de tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ɔ maa wɛrɛ minnu bɛna anw kɛlɛ an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ an bɛnnen tɛ an tɛ kan kelen fɔ anw bɛ se ka maa wɛrɛ jumɛn bali jumɛn na jamana kɔnɔ o tuma anw y'a ɲini k'a fɔ ko vraiment il faut restaurer la nation malienne c'est-à-dire que maaw k'a lajɛ jamana bɛ se k'a yɛrɛ bɔ nin bɛnbaliyaba in ni ɲɔgɔn kɛlɛba in na vraiment gouvernement ka taabolo ni kɛcogo yɛlɛmɛ créer les conditions min b'a to adamadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka feuille de route bɔ min bɛ se ka jamana bɔ nin gɛlɛya in na sanni 2023 cɛ parce que n'an tora nin cogo in na fo 2023 la o élection fana bɛna kɛ condition minnu ni lahalaya minnu na ni Ala ma jan kɛ jamana ko yɛrɛ bɛ ban voilà mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko an k'an to ka san'a ka mais n'an ma kɔlɔsi kabini sisan ka ko in a tɔpɔtɔ kabini sisan a bɛ dégrader ka taa de voilà mais an y'a ye k'a fɔ dialogue national inclusif la comme e yɛrɛ tun bɛ yen a tun fɔra ko dialogue yɛrɛ tun sigi kun ye o laɲiniw de ye pour que bɛn ka se ka kɛ fɛnw kan gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ da ka se ka don fanga yiriwali kɛcogo la e bɛ se ka mun fɔ o la ou bien dafara b'o ni nin cɛ bon problème ye min ye mais texte ko t'an na kuma ko t'an na proposition ko t'an na mais n'i ye fɛn o fɛn fɔ n'a ma waleya don voilà i ye fɛn o fɛn dilan n'a ma waleya a bɛ mun ɲɛ dialogue ka kɛ fɛn wɛrɛ ka kɛ mɔgɔw ka bɛnko la mais n'a ma waleya mais sérieux fɛn dama min fɔra n'a ma waleya a ka ca 2017 a taara fara fɔlɔ dan k'u bɛna sugu in dilan marché rose o min jenina kabini fara fɔlɔ da la fo an bɛ yɔrɔ min na bi sugu bɛ yen o tuma o fara fɔlɔ dali a ye mun ye 2018 campagne na a taara Kucala a yɛrɛ bange dugu de don n kɔrɔkɛ kɔni mais a taara a ye fara fɔlɔ da k'a bɛna hôpital dilan yen o dali ni sisan cɛ ko fɛn ma kɛ pour que sira jɛman ni Bamakɔ sira a dégradera ka se hakɛ min pour que o ka se ka kɛ o dun ye sira vital de ye jamana yɛrɛ ka ravitaillement na bi fo denmisɛnninw de wulila ka taa sira minɛ o fana kɛra damana crise ye pour que u ka taa a sira bari mɔgɔw ka se ka taama camion ka taa ka na mais ni jamana sera fo o yɔrɔ ma ni a fɔra ko bon dialogue la ko mɔgɔw bɛnna min kan mɔgɔw bɛ bɛn min kan o tɛ a tɛ waleya de aw bɛnna ko kan n'a ma waleya a bɛ mun ɲɛ le problème qui est là il n'agit pas il ne réagit pas mɔgɔ initiative kana k'i la nka ni fɛn dɔw kɛla i bɛ wuli mais ale wulili ne ka gɛlɛ a ma jamana tɛ dilan ka mɔgɔ sigilen to i tɛ taa yɔrɔ la kabini a sigira fanga na e delila k'a mɛn don jumɛn k'a bɔra ka i bali mɔgɔw la don dɔ la dɔrɔn ka taa service dɔ la ka taa visite kɛ k'a lajɛ kow bɛ cogo min na n k'o tun bɛ kɛ yan don dɔ la dɔrɔn président bɛ wuli a bɛ taa jigin yɔrɔ dɔ la mɔgɔ si hakili t'a la a t'a soda mɔgɔ si la ka taa lajɛ mun bɛ yen chantier don wa service da don wa ministère de don wa o bɛ deli ka kɛ o e delila k'a mɛn don jumɛn i y'a ye chantier jumɛn da la yan donc i ma maintenant komi an mago bɛ a dilanniw na parce que ko bɛ ka taa cogo min na jamanadenw bɛɛ ɲɛ bɛ aw de la bi Mali ka se ka yɛlɛma cogo na sugu bɛɛ la o de ye jamanaden bɛɛ hakilila ye komi n da sera ɲininkali fɔlɔ ma CEDEAO mɔgɔw nana maintenant e yɛrɛ ka laɲini kɛra mun ye personnellement i ye mun f'u ye pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ i bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye n'a ye fɛn f'i ye kɛ CEDEAO ye délégation fɔlɔw bila ka na yan o y'an wele an ka taa lamɛnni kɛ an taara an nana sɔrɔ CEDEAO lasigiden bɛ yan Union africaine ka lasigiden bɛ yan Nations Unies yɛrɛ ka lasigiden bɛ yan olu ye ko in ye cogo min ninnu fana ye u sinsin o ko kelen in de kan olu fɛ problème ye cour constitutionnelle min ye résultat ninnu di ani assemblée yɔrɔ minnu ni baaraw ma kɛ ka ɲɛ fɛɛrɛ ka kan ka sɔrɔ olu la an k'o bɛribɛri k'o dilan ani ɲɔgɔn cɛ bon min ye ko in ye gɛlɛya a gɛlɛyala waati min comme président yɛrɛ ye gouvernement d'union fɔ
ko ni an tilala nin ko ninnu na o kuma gouvernement dɔ ka dilan bɛɛ ka don o kɔnɔ o schéma kelen min fɔra olu fana nana o hakilina kelen de bon mɔgɔw tun bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka o kow de la est-ce que crise min bɛ jamana in kɔnɔ a selen bɛ profondeur min na ni min filɛ nin ye n'a fɔra o bɛ wasa kɛ wa ni gouvernement bɛ dilan gouvernement sugu jumɛn don parce que gouvernement kɔni dilanla a caman premier ministre caman o sigira bon nka feuille ka d'an ma a ka sigi ka objectif di ka tila k'a fɔ ko bon nin waati mana se a bɛna évaluer k'a lajɛ ni baara a taara kundama sera yɔrɔ la ou bien fɛn ma kɛ o ko ninnu ka kan ka kɛ cogo min bɛn de ma kɛ o kow kan bɛn de ma kɛ o kow kan a ma évoluer a ma taa yɔrɔ l'o la k'anw to o la sa ninnu M5 ye le 10 juillet o ye fɛn min organisé parce que le 19 fɛn dɔ organisera aw bɔra o kalama min laɲinina ko ka taa lettre de démission di u y'o kuma fɔ k'u b'a kɛ cogo min na aw yɛrɛ b'a kɛnɛ kan ne k'u ma ko ne fɛ a man kan ka kɛ ten parce que maa min b'a fɛ ka dilanli kɛ i kana sɔn tiɲɛni ka k'i bolo anw t'a fɛ min tiɲɛna dɔ ka fara o tiɲɛni kan o kuma fɛn o fɛn bɛ se ka na ni tiɲɛni ye an k'an kɔlɔsi a la ala y'an dɛmɛ n ye min fɔ sɔn kɛra an ma ko in banna hɛrɛ la mankan ma kɛ le 5 fɛn ma kɛ le 19 fɛn ma kɛ le 10 juillet olu ye a jira k'a fɔ ko désobéissance civile ni u bɛna waleya parce que jamana sariya ni jamana constitution de y'a fɔ k'a fɔ ko ni jamana ayiwa maa min b'a ɲɛmɔgɔya la ni wale dɔw kɛra a fɛ minnu bɛ jamana a sariyaw sɔsɔ hakɛ bɛ jamanadenw bolo u ka muruti bolo da k'a fɔ k'u t'a la olu de y'a constitution sɛbɛn a bɛɛ sɛbɛnna 92 de la yan c'est les mêmes mouvements démocratiques olu de y'a sɛbɛn olu de y'a k'a la bon ni ye fɛn min sɛbɛn i y'a k'a la ça vous rattrape don dɔ la n'a waleya nana e bɛ se k'a fɔ k'o tɛ kɛ wa voilà donc olu wulila k'o b'o min kɛ k'o de nana déraper o la o dérapera ko minnu kɛra olu kɛra o dugusɛjɛ marifaciw bɔra a la marifa cira ne yɛrɛ ka so marifa cira n ka misiri la denmisɛnnin minnu bɛ yen olu dɔw fatura o la ani denmisɛnnin wɛrɛ minnu bɛ dugu kɔnɔ n'olu fatura an ko fɛn dɔw kɛra minnu ma se nin bɛɛ ma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ forçati min dilanla k'a fɔ k'o ka kan ka taa terrorisiw de kɛlɛ k'o déployer Bamakɔ siradaw la ani Bamakɔ bulonbolonninw na kuma ni mɔgɔ kɔni y'o kɛ y'o dabɔ fɛn min kama o ye a ka kɛ tiɲɛni ye o ka kɛ tiɲɛni ye bon olu minnu kɛra olu ma kɛ fɛn bɛntaw ye o y'a to mɔgɔw ka position a évoluera bon mɔgɔw radicalisera dɔɔnin parce que ko ninnu olu b'a fɛ ka ko in kɛ fanga yɛrɛ ye ani répression yɛrɛ ye bon fanga min n'a sinsinlen don ko démocratie fanga don mɔgɔw ka démocratie fɔlɔ ye ka bɔ k'i ŋaniya yira sariya bɛ hakɛ o hakɛ d'i ma o la i k'o kɛ n'a fɔra ko k'o fana bɛ bali bon o de ye ko ye min gɛlɛyara mɔgɔw ma bon sisan CEDEAO olu ye nin fɔ kuma minnu kɛra tuma min na ko in sera nin kundama ma délégation wulila k'u bɛ na minnu nana yan u ye proposition minnu kɛ ko ka na o lajɛ mais olu nana fɛn wɛrɛ ma fɔ a la dɛ ils ont entériné ce qui a été dit au contraire olu yɛrɛ dɔ b'a la u nalen ka na fɛn min fɔ ko ni ko in bɛɛ kɛra k'ale kelen de to jamana kunna parce que ministre yɛrɛ tɛ yen ministre ma sigi fɛn tɛ yen gouvernement tɛ yen nka premier ministre bɛ yen o kuma yamaruya bɛɛ lajɛlen bɛ ale ka hukumu de kɔnɔ mɔ forcew ka bɔ o yamaruya in bɛɛ lajɛlen bɔra ale de fɛ yen ni saya kɛra o la fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra o la n'anw ka kan ka fɛn in ta ko kura o premier ministre kelen ko fɔ an ka sɔn o de ka k'a ye o gouvernement d'union ale de bɛ bila o ɲɛ anw b'a la k'a fɔ ko baara min kɛra k'a ma ɲɛ e yɛrɛ min bɛ jamana ɲɛma ko e ka taa kuma b'o yɔrɔ la e yɛrɛ ye mɔgɔ min ta k'a ka baara kɛ anw ko e ko k'o tɛ bɔ yen e b'a fɛ ɲɔgɔn faamu ka k'a la wa. donc o yɔrɔ ma taa aw jimi sira fɛ. mais mɔgɔ min minnu b'a fɛ n'an ko gouvernement ka dilan mɔgɔ ka gouvernement min don consensuel de don o kɔrɔ ye an bɛ bɛn a kan k'a dilan mɔgɔ bɛ bɔ aw fɛ yen mɔgɔ bɛ bɔ ayiwa o jamakulu ninnu na maa minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ min bɛ bila o kunna o fana an bɛ bɛn a la
hali n'a bɛ bɔ aw fɛ a b'a yira an na ni jama de bɛnna kan k'a fɔ min b'a la kɔrɔlen k'o ka taa a ka to a la problème t'a la o nka k'a diyagoya kɔni ko a tɛ bɔ yen o de ma se ka faamu mɔgɔw fɛ o ma se ka faamu mɔgɔw fɛ a tɛ bɔ yen kɔni an bɛ se k'o kɔrɔ dɔn parce que e min elila jamanadenw de y'i ta CEDEAO ka sariyaw ni fɛnw na ko e ma kan ka gɛn e ma kan ka bali i bɛ to yen f'i ka mandat ka ban o bɛ se ka kɛ nka mɔgɔ min décret de y'a ta o yamaruya bɛ e yɛrɛ bolo n'a ka di ye sufɛ i b'a gɛn n'a ka di ye tile fɛ i b'a gɛn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw k'o fɔ ka wuli e ko k'o tɛ wuli e b'a fɛ k'o ka nɔgɔya donc sisan aw bolo ni premier ministre ni marabolo ɲɛmɔgɔ bɔra yen ka n'i ka assemblée ci komi cour constitutionnelle fana cira donc o bɛ se ka caman bɔ gɛlɛya la ne kɔni fɛ ni ninnu kɛra bi ɲɔgɔnfanw bɛ se ka kɛ ko in na tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ ko in ye cogo min na ale ka to yen parce que n'i ko fɔ ale ka bɔ yen o bɛ na ni gɛlɛya caman ye pour que an kana don o gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ n'ale bɛ yen ka ban ko in bon ko b'a da la o a dalankolon ma to yen ale bɛ yen le président a bɛ yen ni gouvernement dilanna jamana bɛ se ka baara kɛ minnu ye assemblée ye u y'a réformer o a cira de sa o waati wɛrɛ u bɛ waati bolo da ɲɔgɔn ye a bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'o kɛ o si tɛ problème ye o o si tɛ problème ye o bɛ se ka kɛ mɔgɔw mana sigi u bɛ se ka bɛn nin bɛɛ la nka mɔgɔ k'a fɔ ko nin de don ne tɛ bɔ nin kan e dun fana jamanadenw de y'u suganti k'i bila yen i bɛ jamanadenw de sago la e sago tɛ se ka kɛ jamana na o jamanadenw de sago bɛ e la parce que olu de y'i bila yen sariya minnu bɛ jamana lataama e ka kan k'a labato jamanadenw ka kan k'a labato ni gɛlɛya bɛ yen qu'est-ce que ça coûte mɔgɔw ka opinion mɔgɔw ka wuli fɛn minnu diɲɛ kɔnɔ bi hali kumakan kelen walima waleya kelen ministre bɛ gɛn dɔw bɛ démissionner u yɛrɛ ma a bɛ ye o farajɛw la bi fɛnw bɛ yen n'a mɛn'i ka dɔrɔn hali e yɛrɛ tɛ mɔgɔw kɔnɔ i yɛrɛ bɛ bɔ n'i yɛrɛ ye jango opinion ka bɔ e k'a fɔ o kuma opinion bɔra fɛn o fɛn kama a bɛɛ bɛ to a sen na assemblée bɛ to yen malgré que nin ko in kɛra premier ministre bɛ to yen kuma cour constitutionnelle fo fagali bɔra a la de a sɔrɔla ka nin décision ta o ka kan ka kɛ wa tiɲɛ yɛrɛ la d'accord donc o b'a yira CEDEAO mɔgɔw ka nali a ma kɛ naliba ye bon tuma min nin ko ninnu bɛɛ kɛra a fɔra ko présidentw bɛ na an yɛrɛ kɔni tun ye jigiyaba sɔrɔ ko in na an ko président 5 kɔni bɛ wuli ka na ko min na o kuma o bɛ sɔn ka kɛ fɛn ye fɛn kɔni na bɔ a la min bɛ se ka somɔgɔ sama bɔ o de la an nisɔndiyalen sigira k'u kɔnɔ u ka na mais olu nalen min fɔra o ma hali kelen bɔ a la au contraire olu yɛrɛ y'o sinsin ka fɛn yɔrɔw bɔ a la k'a fɔ bon premier ministre min bɛ yan o bɛ to yan a bɛ na ni mɔgɔ dɔw ye o bɛ don gouvernement la fɛn wɛrɛ ma fɔ assemblée a bɛ lajɛ ni yɔrɔ minnu ni gɛlɛya kɛra a la o bɛ se ka dilan cogo min na a banna min kɛra o ye cour constitutionnelle kelen ko min o fana gɛlɛya b'o la hali o bɛ se ka constituer cogo min na bɛn ma k'o la o dama de bawo ko o de ye fɛn ye u bɛna min fɔ an ɲɛna wa u taatɔ don an ko non anw ye jamana min ye c'est vrai ko an ye gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ye fantan jamana ye bon o yɛrɛ tɛ fana fantanya yɛrɛ tɛ jamana gérer cogo dɔrɔn de don o tɛ jamana in tɛ fantan jamana ye non non c'est pas vrai ressources min bɛ jamana kɔnɔ o yɛrɛ de kosɔn u bɛ k'an kunkari ɲɔgɔn na jamana kana stabiliser an kana se k'an yɛrɛ sɔrɔ k'an yɛrɛ ta hɛrɛ minnu bɛ jamana in kɔnɔ an ka se k'a tɔnɔ bɔ mɔgɔw b'an sogo la k'an ka jamana kɛ réservoir ye ka kɛ réserve ye k'a bila yen f'u mago mana s'a ma don min donc anw y'a jira k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye nin tɛ se ka ɲɛ peut pas venir nous faire vraiment nous faire un dictat k'a fɔ bon nin de don bon anw salam alaikum a ye taa an ko non an ka jamana in fana ye jamanaba de ye yɛrɛ wolo jamana de don faso min don faso belebele don jamana min don tariku jamana de don jamana min bɛ lakali diɲɛ kɔnɔ bonya min kɛra a la ani kodɔn min kɛra a la ani yiriwali min kɛra a la a min bɛ lakali Mali ta la a tɛ lakali yɔrɔ si donc nous sommes une grande nation anw tɛ se ka sigi ten dɔrɔn ka kɛ mɔgɔ maafɛnma ye aw bɛna dɔn min ka d'aw ye k'o fɔ an ɲɛna ko aw taara
Nous ne sommes pas un peuple soumis. Avant quoi on en a ni à farafina lajɛ minnu nana ka na mɔgɔw jagoya karaba k'u minɛ n'o ye nazaraw ye u ye dɔw nɛgɛ ni bɔnbɔnw ni dɔw nɔgɛ ni dungarew ni fɛn wɛrɛ Mali ma nɛgɛ ten o kɛlɛ de kɛra anw ka jamana in kɛlɛ de kɛra koyi maaw bɛ se min na u y'o kɛ kɛlɛ la u ma sɔn fo ka taa indépendance se c'est un peuple résistant ce n'est pas un peuple soumis an minnu n'u ye mɔgɔ ye dɔrɔn u b'u bolo fila kɔrɔta ko bɔn an sɔnna Mali ma k'o ye dɛ. Donc maintenant a bɛna ko in kɛ cogo di komi i yɛrɛ y'a fɔ ko n'a ma sɔn jamanadenw ta ma ko a bɔcogo jamana kɔnɔ k'a bɛ lakali tariku kɔnɔ donc maintenant komi ko in tɛ ka taa nin sira ninnu kan a bɛna mun de sigi sen kan tariku o waleya ninnu bɛna kɛ wa. Tu sais ne y'o kuma min fɔ mɔgɔw b'a interpréter cogo min ka d'u ye n'i ma sɔn jamanadenw ta ma hali ni tɔɔra fanga la fo ka taa i ka mandat ban e bɛ bɔ ni kunkɔrɔta ye wa. A bɛ gɛlɛya. I tɛ se ka bɔ ni kunkɔrɔta ye o kuma in kɔrɔ de ye hali ni tɔɔra la i bɛ bɔ cogo min o tɛ kunkɔrɔta ye mɔgɔ t'a ɲini i ka don ko la k'i bɛ bɔ a la don min i ka bɔ a la ni kunsuli ye o i b'a fɛ i ka bɔ de i kunkɔrɔtalen maaw ka nimisa i nɔfɛ n ko maa wɛrɛw bɛ yen minnu ko jamanadenw ko o ni saba man kan ka a tigilamɔgɔ ko bɛ cogo min na fo a ka saba kɛ mun b'o kɛ baara kɛcogo de tɛ wa sɛbɛn min yirala a tigi la o tɛ wa donc ni n b'i ka jamanadenw lamɛn siga t'a la k'i bɛ bɔ ko in na bɔcogo la min tɛ kɛ kunkɔrɔta ye o ni i bɛ gɛnsa ni mandat ka ban ou bien mandat tɛ ban c'est pas lié voilà c'est une interprétation c'est-à-dire i bɛ bɔ a la bɔcogo min kɔnɔ a tɛ kɛ kunnawolo ye hali ni tɔɔra a la fo ka taa mandat ban i bɛ bɔ a la don min o y'a sɔrɔ i ni jamanadenw tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na i bɔcogo bɛ ɲɛ wa. A bɛ gɛlɛya. N'u ni balaw ta ka maa min ta e bɛ bɔ don min mɔgɔw ko i ka taa yɛrɛ de pour que mɔgɔw k'u yɛrɛ sɔrɔ a dabɔra o kama wa. A ma dabɔ o kama o ye kumasuli bɔli de ye. Voilà. Donc maintenant M5 ni Mamadou Diko a bɛna mun kɛ maintenant nin ko bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ. Bon écoutez mɔgɔw ye travaux kɛ parce que an bɛ waati min kɔnɔ anw ka jamana sigicogo la waati min don seliba a bɛ sɛnsɛn ka na ɔ anw silamɛw ka ye cogo la nin waati ninnu ye waati sakrew de ɔ girigaraw ni ko caman bɛ yen a kɛ waati tɛ sisan ye bon anw yɛrɛ ka jamana bɛ seli ninnu bonya ka se hakɛ min anw ka kan k'o bonya jira maaw fana ka dahirimɛ ɲini waatiw ni ko caman de liyelen don nin waati ninnu na o de la travaux kɛra ka fɔ ko kuma ko in mana tigɛ da o da fɛ an yɛrɛ dama ka ko de don an b'a ɲɔngiri fɔlɔ n'a ɲɔngirila ni kumaw sɔrɔla an bɛ kuma minnu na n'a nana wolo fɛn na min b'a to jamana bɛ basigi an b'a basigi ka taa ni a nana wolo fɛn na fɛn minnu ni a ma taa mɔgɔw jimi sira fɛ an ka kan ka wuli cogo la min bɛ hakɛw ɲini ni sabati k'a sɔrɔ a ma kɛ tasuma don ni jamana kɔnɔ ka jamana kɔni k'a jeni walima k'a kari walima ka jamana ka vraiment a buruja o tɛ ne ka laɲini ye ɲini cogo dɔ la ka sɔrɔ a ma se o ma mais n b'a jigi ni ala sɔnna k'a fɔ lahala an na fɛɛrɛ sɔrɔ sanni o waatiw cɛ bɛɛ bɛ ka réfléchir peut-être nin ko in na hakili bɛɛ ye hakili dɔ sɔrɔ n'an yɛrɛ dama de don n'an sigira an na fɛɛrɛ ɲini minnu bɛ na ani minnu ko k'u bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛ mɔgɔ wɛrɛw ye an sigiɲɔgɔnw don anw ye an kɔkɛɲɔgɔnw don an n'u bɛɛ ye kelen ye CEDEAO Mali de y'a daminɛ CEDEAO initiative bɔra Mali de la Mali président n'o ye Musa Tarawele ale ni Yakubu Gowon olu fila de ye CEDEAO k'a daminɛ n'o nana bi ko problème bɛ anw fɛ yan u nana k'u bɛna kuma o kumasuli t'an na o nka ni anw yɛrɛ kun sera k'a dilan ni ɲɔgɔn cɛ o de ɲɔgɔn tɛ o de ɲɔgɔn tɛ bon ne hakilila k'a fɔ ko ni volonté bɛ mɔgɔw la an bɛ se ko in tɛ dusuko ye hakiliko ni ayiwa jamana dilanko don fɛn o fɛn bɛ se ka an dusu bɔ pour que jamana yɛrɛ ka tiɲɛ a tɔ min tora ka anw yɛrɛ bolo k'o ci an b'a ɲini ala fɛ ala kana an ci o ma baara ala kana o kɛ ten a sera sa an ka fɛn wɛrɛ yira min tɛ violence ye voilà jamana mago bɛ fɛn na min tɛ violence ye violence kɛlen bɛ ka an lamini bon ni foyi tɛ se ka dilan ni violence tɛ o tɛ ko ɲuman ye o
voilà o tɛ ko ɲuman ye o tɛ ko ɲuman ye. D'accord, Lima Mamadou Diko kɔrɔfɔ labanna maintenant maliyɛnw ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ haminen don Mali ko la Mali bɛna kɛ cogo jumɛn sini a ye wulikajɔ mun sabati aw ko k'a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye yɛlɛma ka se ka don mara kɛcogo la donc kɔrɔfɔ labanna maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ani minnu bɛ kɔnɔna na i bɛ se ka mun f'u ye hakilisigi la. ne kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ o de a fɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka dugawu kɛ Ala k'an ci ɲuman na hadamaden i bɛ ŋaniya dɔ de siri i yɛrɛ dusukun ni ŋani ni dina ni ŋaniya la i b'a fɛ ɲuman de ka bɔ a la nka a ka kɛ ɲuman ye o fana o bɛ fara Ala de la u ka dugawu kɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka kɛ ɲuman ye jamana in jɔli tɔɲɔni ni bingani ni yɛrɛsagokɛ min bɛ jamana kɔnɔ o ka dabila mɔgɔ k'a dɔn i bilala jamana kunna bon i bilala a kunna i k'a baara de i ma bila a kunna k'i k'a ci i k'a k'i sago ye ayi an fana man kan ka sigi fo ka taa k'an bolo fila da an sen kan k'an sigi ka jamana ye fo ka taa jamana don kunbalan na k'o ban waati min bɛɛ bɛ kulela k'a fɔ jamana kɔni kɛra nin ye jamana kɔni a kɛra ye k'anw to min munna anw bɛ sigi k'an makun k'an da de fo jamana ka ci k'a ban hakilima tɛ yen kodɔnna tɛ yen mɔgɔ tɛ yen min dusukun bɛ kɛlɛya k'a fɔ k'anw tɛ se ka foyi fɔ bɛɛ bɛ sigi bɛɛ dun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko in bɛ taga taa taabolo min kan jamana in a burujali de don o ka kan wa yɛrɛwolo jamana ni kodɔn jamana na o ka kan wa a fɔ Mali hakilimaw olu banna wa a kodɔnnaw banna wa maa minnu bɛ kɛlɛya faso in kun kɔrɔ olu banna wa o bɛ se ka ban jamana in kɔnɔ cogo di o tɛ se ka ban jamana kɔnɔ o n'an wulila o la an ka kan ka wuli ni hakili ni kodɔn ye minnu fana bɛ jamana kɔnɔ u k'a faamu k'a fɔ ko u juguya tɛ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ fadenya wɛrɛ tɛ e de bɛ jamana kunna mɔgɔw ko kari a to an ka sigi ka ko in lajɛ a tɛ ka taa taabolo ɲuman kan ni fɛn wɛrɛ tɛ an tɛ sigi aw ko cogo di an ko tan mɔgɔ o mɔgɔ b'a la ni min t'i den ye o y'i dɔgɔnin ye min y'i kɔrɔ ye o man ca i tɛ u wele ka na k'u lasigi Ala ye i kɛ bɛɛ kɔrɔ ye fana puisque e de ye jamana kuntigi ye n'i ka jamanadenw ŋunana une partie importante de l'opinion i y'a ye k'a fɔ ko u bɛ ka ŋuna fɛn dɔ bɛ ka kɛ ça ne va pas hali n'u m'a ɲini i n'u ka sigi e yɛrɛ k'u wele k'a fɔ bon a y'a sigi aw ko cogo di o ye an ko k'i ka fanga bila bon sariya la an ka fanga bila o bɛ ɲɛ wa a tɛ ɲɛ min bɛ se ka ɲɛ o ye nin ye o ye nin ye o ye nin ye a y'a to an k'a lajɛ tan mun bɛ mɔgɔ bali k'o kɛ i n'i ka jamanadenw cɛ o bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ k'i ni maa tɛ kuma wa i bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ se k'i interpeller wa non mais diɲɛ jamanaw bɛɛ bɛ taama ten Mali bɛna se ka kɛ exception ye o la wa n'o tɛ nin ko ma se nin ma o olu de ye ko in yɛlɛmɛ ka vraiment a mondialiser k'a kɛ ko wɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma se nin ma nin mɔgɔw tun bɛ se ka sigi ka nin fɔ élection kɛra yɔrɔw ma ɲɛ fɛn wɛrɛw ma ɲɛ c'est toi le président de la République n'a sera yɔrɔ dɔ la tu t'assumes mɔgɔ si tɛ se ka assemblée ci fo ale kelen ni cili de b'a ɲɛ n'o de b'a to jamana bɛ lafiya e t'a ci mun na a ci k'a fɔ ko bon a ka bila yan fɔlɔ komi a cili o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko jamana jɔra k'a tɛ se ka baara o ni gouvernement ko don mɔgɔw wele mɔgɔ min b'i ka gouvernement kunna n'o kunkolo man di jamanadenw ye fɛn wɛrɛ tɛ o e de y'a wele k'a bila a la sariya si tɛ yen min b'i bali a wulili ma i ye min wuli a ka ca i min sara maa la i ni maa ma kuma mɔgɔ yɛrɛ ma fɛn fɔ e yɛrɛ dɔw bɛ yen o ka di mɔgɔw yɛrɛ nka i wuli ni mɔgɔw nana k'a fɔ ko bon e b'a fɛ n'i b'a fɛ gouvernement ka dilan min ye ayiwa jama jɛ ka gouvernement ye o tuma nin min filɛ nin y'a la nin bɔ a la fɔlɔ jama ka jɛ ka maa wɛrɛ ɲini an k'o bila a la a tɔgɔ an k'o dilan ɲɔgɔn fɛ ka taa ni k'o tɛ kɛ fo e ta in de ka to a la o tuma mun bɛ e n'i ta in cɛ min b'a to k'ale tɛ wuli a dun fana bɛ jamana de tɔgɔ la problème y'o dama de ye mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko in tɛ ko wɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la ko in a dimension bonyana a mankan bonyana a kow bonyana k'a sɔrɔ a kuma kan ka kundama ma kan ka se nin bɛɛ ma sisan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma a k'a di an yɛrɛw ma a k'a di maa wɛrɛw ma fana émission kɛ mɔgɔ minnu bɛ wuli ka jɔ la mɔgɔ hadamaden ni barika b'i la waati min
walma se bi ye waati min o de ye sabali kuma ye c'est quand on est fort qu'on doit être humble ni baraka tela mɔgɔ tɛ kuma i fɛ o e bɛ se ka wuli mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko sɛbɛ bɛ yen o waati de ye ka kan ka sabali i ka ko kɛ ni hakili ye wala foyi kana kɛ damatɛmɛko ye minnu yɛrɛ fana bɛ jamana kunna u k'a faamu i tɛ se ka kɛ jamana kunna maaw ka sɔrɔ jamana kɔnɔ maa bayirikaw minnu b'a fɔ ko nin ko in man ɲi e k'a fɔ k'i bɛ tulo cɛ ka bɔ o kɔrɔ i dun fana sigilen bɛ ni jama de tɔgɔ ye i bɛ min ka jama i ni jama jɛ don o jama in da bɛ se ka bɔ a la wa n'olu ma min faamu u wele aw ka sigi k'a fɔ c'est aussi simple que ça. D'accord. Donc l'imam Mamadou Diko, merci beaucoup. Merci bien. Il faut que Albi ala ka shin kɛnɛ di ma ala k'i mɛn kɔrɔ donc maliyɛnw a bɔra ka l'imam Mamadou Diko ale ka kɔrɔfɔw mɛn donc an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn hali bi k'a fɔ Mali kɔnɔ imam bɔra ka mun fɔ o b'a yira k'a fɔ trêve mun n'a bɛ sen na o bɛɛ bɛ k'i hakili de jagabɔ pour que u ka se ka bɔ fɛn na yanni o trêve ka ban kɔrɔfɔ bɛ o de yira donc hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala ka laɲiniw bɛɛ sabati Mali an bɛɛ ka laɲini ye fɛn kelen de Mali ka se ka taa ɲɛ ala ka o kɛ donc an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ ouverture média chaîne YouTube et Facebook sanfɛ merci à toutes et à tous et au revoir.